الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كالفو كبركة أمي ألفو لحليا بلا جلنا أمي ألفو waati bɛɛ lajɛlen an bɛ Ala tanu a ka nɛɛmaw bɛɛ lajɛlen kan. kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma alisilamɛya nɛɛma ani Ala kɛlɛbanciya nɛɛma ani kira ka sunna nɛɛma. an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli Ala ka nin nɛɛma ninnu jidi an bɛɛ lajɛlen kan. an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli silamɛya gɛrɛgɛrɛ Ala k'an sabati o kan, Ala k'an fatu silamɛya kan, Ala k'an fatu limaniya kan. an bɛ Ala deli Ala k'an ka baara kɛlenw minɛ, hali ni baara ninnu ma caya an bɛ Ala deli Ala k'u minɛ an ɲɛ, Ala k'u sara kɛ alijinɛ ye. Ala kana minɛ n'an ka baara kɛlenw ye, Ala kana minɛ ni kodɔnbaliw ka kodɔnbaliya baara ye. an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli dɔnni nafama Ala k'o nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye, dɔnni mun b'a nafa diɲɛ kɔnɔ ani lahara. an balima alisilamɛw, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka walanda kɛnɛ kan n'o de ye usulul iman fi daw'il kitabi wa sunna. limaniya jɔsenw i n'a fɔ Ala kumana ka cogo min na alikuranɛ kɔnɔ ani kira kumana ka cogo min na a ka sunna kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam. an bɛ limaniya jɔsen mun na o de ye ka limaniya ni don laban ye n'o ye alikiyama jɔdon ye. Ala ye tɔgɔ caman fɔ a la, tɔgɔ caman fɔli a la k'a jɔyɔrɔ yira an na, k'a yira an na k'a fɔ don do don mun ka gɛlɛn. yawma la yanfa'u malun wala banun, ale de ye don ye nafolo tɛ fɛn ɲa a kɛnɛ kan, den caman bɛ n bolo o tɛ fɛn ɲa lahara kɛnɛ kan illa man atallaha bi qalbin salim, fo ni mɔgɔ min nana Ala ma ni dusukun ye dusukun mun kisilen do. filanin kafoya t'a kɔnɔ,
bid'a ta kono ala soso ta kono imaye ala yo mo kla kata kla yoro saba ako faminhum zalimun li nafsihi modo be uluye uyara kuntonyo ni ala soso barawi mislamudo wa minhum muqtasid do fana be uluye ala soso ka toy me ala ye femu wajibiya uka ubo drondeke herabola wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah do fana be ulube ko kata hera barawma ala ye ubali femuna ubo bela jelentoy ayu ya maryamuna no ye fardawi ubo ke katlaka sunnaw ke ka dawka dhalika huwa al-fadl al-kabir wadi samantiya bil bay amma Allah subhanahu wa ta'ala dali alaka an fara kirana ka jamaka alkiyama jodo o jose mu mamulo no de kalimaniya nilla haradoy ango ba damne depuis saya sakara fokata se sauf la indola kelema aljine walma jahannama fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir ala ko jama kulu dobe ulube aljine kono ala kanena ubela jele faro jama kulu inka wa jama kulu werebe ulube tasma kono ala kan kishi o jama kulu ima ola anga walanda jora yoro muna do kun temenei ode jiawli tamasirew munu nye a camanche tawi ni ala sonama bibina ke o walanda labai walanda nata ni ala yo jirana amena do tamasirew kono munun dulone be jiawli yere la nulu kumbora kaba ulube kotigero na wasro jiawla ame ala deli ala kan kishi jiawli tamasiren nu ukalan kunte anga donga fo ni tamasire akalan kunye de anga donga fo jiawli awati surunyana kodo kuma sera yala iya labe wal may ma labe o nasoro yi labe do fara labe ka halsa nasoro imi labe iki labe alsa annato donde sigatala tamasire folon bamulo bi ode chunkan saya adama den sigilenga sayire mate kasoro banama kwanye kasoro inninga kene banatila foitila isigilendoro be mu kalama innintigara odun chayelendo ni watila kusobe o je wuli tamasira doye ima ini mo fatura na fara ko karsa de fatura nanye welelike akumangene dewa anto fwa ka sabuke saya chamambe alabe nyebla doke anga sega do ka fo karsa anin nimbo be nyona me mumbe ni watila ode chunka saya aw sigilendo modo baw chela aw be barola baw kono ko abe nyofe o ba sa le tara lahara o jewle tamasira doye o mun flani a chaman kera wa abeka ke fana
n'o de ye crise cardiaque i sigilen dɔrɔn i nin bɛ sin ka tigɛ o cayalen dɔ nin waati kɔnɔ kosɛbɛ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko inna min amarati sa'a aw k'a dɔn diɲɛ wuli tamasire dɔ ye an yadhara mawtul faj'a cunkansaya o ka bange aw ni ɲɔgɔn cɛ o ka caya o ye diɲɛ wuli tamasire dɔ ye an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la an bɛɛ lajɛlen bɛ k'a mɛn wa fɔlɔ i b'a ye cunkansaya mɔgɔ kelen i bɛ waati jan kɛ i t'a mɛn mɛ sisan jamakulu de bɛ sa ɲɔgɔn fɛ cunkansaya la an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli ni saya in bɛna ma a k'an sɔrɔ sira ɲuman kan adamaden bɛɛ lajɛlen kan ka a cogo dɔn i k'i labɛn saya in bɛna i ma waati o waati i t'a dɔn bɛɛ lajɛlen ni saya bɛna don mun na a b'a sɔrɔ i ye dɔ kɛ mɛ adamaden tɛ se ka labɛn ka ban k'a fɔ labɛnna totalement ayi mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen i bɛ sa ka projet dɔ to i bolo n b'a fɛ ka nin kɛ n b'a fɛ ka nin kɛ n b'a fɛ ka nin kɛ ɔ n'i sera ka dɔ kɛ alhamdulillah n'i ma se k'a tɔ kɛ ɔ mɔgɔ wɛrɛ b'o kɛ i kɔfɛ mɛ mɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ i bɛ sa fo k'a sɔrɔ projet dɔ b'i bolo i b'a fɛ k'o kɛ o la an bɛɛ lajɛlen an ka hakili to an yɛrɛ la an k'a dɔn k'a fɔ saya tiɲɛ don a bɛ na alakira sallallahu alayhi wa sallam ale mun ka fisa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye a sara a ka sahaba minnu tun b'a kɛrɛfɛ u sara ala ko kira ma innaka mayyitun wa innahum mayyitun e kira bɛ sa i bɛ minnu fana cɛ la olu fana bɛ sa wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul a ko muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala ka ciden don wa cidenw kɔnna ɲɛ a bɛ sa i n'a fɔ ciden fɔlɔw sara cogo min na wala hakiliman bɛɛ lajɛlen kan ka i labɛn ka nin waati in kɔnɔ i b'i labɛn cogo di i b'i ka baara kɛtaw jateminɛ i bɛ tuubu caya i bɛ segin ka taa ala ma yani saya k'i ta i tɛgɛ ma alakira sallallahu alayhi wa sallam a kun bɛ astaghfirullahi fo caya sigida dɔw la siɲɛ 100 sigida dɔw la siɲɛ 70 astaghfirullahi fo caya tuubu caya segin ka taa ala ma wali hakɛ minnu b'i la u segin ka t'u ka a tigilamɔgɔw ma yani saya k'i ta dɛ i k'i yɛrɛ bakun sɛgɛsɛgɛ don o don dɔnnibaga dɔ ko bɛ kɛ cogo di ko ni dugu jɛra i bɛ baara minnu kɛ fo ka taa se da waati ma n'i ta y'i sigi i ka dilan sanfɛ k'i b'i da i k'i hakili la munumunu dɔɔni k'a ta depuis sɔgɔmada joona fo i da waati i ye ɲuman jumɛn de kɛ i ye juguman jumɛn de kɛ i ye ɲuman minnu kɛ i ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn o ɲuman ninnu kan i ka tila ka ala deli ala ka o caman nɔgɔya i ye i si tɔ kɔnɔ i ye juguman minnu kɛ i ka ala yafa deli n'a sɔrɔ i ye mɔgɔ dɔ tɔɲɔ i ka taa yafa deli a tigilamɔgɔ fɛ wali hakɛ min b'i bolo ni dugu jɛra i k'a segin a tigilamɔgɔ ma ko n'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ nin cogo in na i b'a ye i ka ɲumankɛta bɛ caya jugumanw bɛ dɔgɔya
o y'a ye mɔgɔ min b'a yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ mɛ mɔgɔ min mago t'a yɛrɛ la san mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ e t'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ni san yɛlɛmana walima kalo saba o kalo saba i bɛ inventaire kɛ ka bitigi kɔnɔ i b'a ye n'a sɔrɔ i ye nafa sɔrɔ walima n'i ma nafa sɔrɔ i si fana i kan ka o fana inventaire kɛ yala i ye nafa sɔrɔ i ka tile kɔnɔ walima i ma nafa sɔrɔ i ka dɔgɔkun kɔnɔ i ye nafa sɔrɔ walima i ma nafa sɔrɔ n'i ma nafa sɔrɔ i ka nafa sɔrɔ siraw ɲini yaasa i bɛ se ka nafa caman sɔrɔ al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala a tun bɛ to ka kodɔn kuma dɔ fɔ n'o de ye poème ye a ko rahimahullahu ta'ala اغتنم في الفراغ فضل ركوع فعسى أن يكون موتك بغتة كم صحيح رأيت من غير سقم ذهبت نفسه الصحيحة فلته أكو كمانا منا إلا ولندو كيكو وادي تنوبو هل ناكرا أركان فلاي كو سلي علي كمانا منا يتفويلا إكاني سيجيتي كيكا ولي هل ناكرا أركان فلاي إكو سلي علي فعسى أن يكون موتك بغتة كادولا chunkan saya beni taitegama naso yukni arakan fla seli o arakan fla yi o jorob na bunya la harado kira sallallahu alaihi wasallam atemena kaburu dona dondola ako sahaboma mo'minu me kaburu ngono sisa o kawuli sisa ka arakan fla seli alaye katla ku daka sa o de kadulu kateme aw be san kɛmɛ mun balo diɲɛ kɔnɔ arakan fila wala kumana mun na sebi ye ka seli nafila seli caya kosɛbɛ sina don dɔ la i bɛna nimisa hali ni kunya caya mɛ a don o tɛ nafa kɛ kam sahihin ra'ayta min ghayri suqmin a ko mɔgɔ ka ca mɔgɔ minnu ka kɛnɛ u nin na u farisogo ka kɛnɛ ذهبت نفسه الصحيحة فلتة أسجلين درو وننتجرا أسجلين وننتجرا أكيو كما يدي الإمام البخاري رحمه الله عليه چونكا سيا عليه تا عليه منكم تغني كما ينفو الإمام ابن حجر في فتح الباري أكو بخاري كان كما أكمل كايري واجو kasabu ga nayin kuma info abe wuli ka seli chaya fo na sengana ako he wuli ka seli chaya bara nyuman chaya adola chunka saya bita wa chunka saya fana de bukhari ta rahimahullahu ta'ala iba fo ala ya ci ayre de ma wala anga nyuman chaya de jombe shini anna mo shitado wala i b'a fɛ ka ɲuman mun kɛ i jija i k'i ka ɲuman kɛ i seko damajira k'a la n'i y'o kɛ ala bɛna niyɔrɔba d'i ma alikiyama jo don tamasere wɛrɛ min bɛ nin kɔfɛ o de ye tamannil mawt min shiddatil bala waati dɔ bɛna se an b'a waati kɔnɔ adamaden bɛ saya nata mɛ a t'a sɔrɔ ka saya nata hali kun ka sa mɛ i tɛ sa ko baba ɲɛ dɛ adamaden bɛ saya nata waati o waati o b'a sɔrɔ ko gɛlɛyara dɛ kira ko ka saya nata o ye diɲɛ wuli tamasira dɔ ye أبو هريرة رضي الله عنه أقول لك صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر الرجل فيقول يا ليتني مكانه أقول جيتولي فجدو
walma adamaden do akati yala kaburu so kono aban nata ale lo kunga sa abeti jo shudo kuna shumu sara nama jigiya kafuka lafiyara akunye nyumangela ije kono me ale muntara jo shuyun kuna balau chayara ka senge warala bana baka dimaya ka problem dongo da problem do kono aban nata shunu ndale fle ko kunu ale ka daw place la amadre ka nime anye nime ka chade wallahi mo yesayannata umasro الإمام الذهبي رحمه الله في سير أعلام النبلاء أي موضوع فو كافر جلون كندو أدوري على نني ككيران نني كفم بلا جلنك ما أكرلا بنا يوتا برلم شايرا ويان نتاو كسا على كو أي سيسانتي أواتي ما سيفلو كسيان نتا كان نتا ما ألا ما سونغو نيمنه ألا بافيو كسنген دون نني جيه كونيا yani lahara ta kase o kira koko ye jiɲɛ wuli tamasira dɔ ye a nana riwaya wɛrɛ kɔnɔ walladhi nafsi biyadihi kira ko ɲɛnkali ala la nin bɛ ala mun bolo la tadhabu dunya hatta yamurra arrajulu ala alqabr ko jiɲɛ tɛ wuli fo adamaden do ka tɛmɛ kaburu dɔ la fayatamarraga alayhi abe kaburu bogode taka shuru ayreka wa yaqul abatla kafu ya laitani kuntu makana sahibi hadha alqabr ne annatabi nekunga ken nin kaburu tigin nona kafu ko juruba la wotede lakin balaw chayraka balaw nona yaka chade o balaw cayali abe ke sababu ye adamaden be sayan natali ala kira ko sallallahu alaihi wasallam la yatamannayanna ahadukum almauta lidurrin asaba aw dola kelen ngana sayan nata geleya do koso munya soro was'alu allah alafiya ay ala dilillah fiyala mashita ala deligasa jome ala deligasa bebe shijan fede o kira ko kan ala del lafiya la akoni manye afoli ko ikafo ala nasr la ngahera be sayala ala nimne ninga hera tala nto balole ngaseka bara nyuman chaya yani sayaka sema kaso nga bara nyuman chaya kuni manya afoli ko ikafo nin chugola madobe nuka mo fatura alle de kungasa hal samele ko ngamereta nina kunyenyo konye kumbe boli samele ke kita ni samele ke boli bi fagade nasr la amanna toy atemma shisoro hal mo gombe ngunu ma tisoro ali namarani atasoro alle de kungasa hala kungande into ya kande mine ne tachena o kumala ngolede ne kunya natoy ibe bole ki dento ibe bole ki fato ibe bole ki bato hal nasore kunya namarade wallahi malakul mauti abi genga dese atiso o kamena sayanata ala kan kishoma de ala kan bela jelen kishoma o bina sai adama de mawati muna wasor ko gele arade sayan natali abeke kumala ni fitna chayara la harewe ile mana nyumante do nyumaye jugumante do jugumaye juguma meke nyumaye nyuma meke jugumaye chebe ke galo meke che galon tigu beke che tigu beke galon tigu ye ala bato bagaw yele bona be kulula mamunte ala ko la dongelaw ni batara mo ulle be ala ko mo yi o kono wati sera
o de ye fitina waati adamaden bɛ saya nata. Wallahi kumakan dɔ bɛ yan Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu a ka nin kumakan in a bɛ silamɛ siran dɛ. A ko sayati alaykum zamanun, a ko silamɛw waati dɔw kun bɛna bɔ aw kan, waati dɔ bɛna se. law wajada ahadukum al-mawta yuba'u lashtarahu, n'aw dɔla kelen ye saya sɔrɔ sugu kɔnɔ a bɛ ka feere, a b'a san n'a ka wari ye hali n'a sɔngɔ gɛlɛyara. nin kuma in bɛ mɔgɔ siran dɛ, wa waati fana bɛ se dɛ. a ko waati dɔ bɛna se tellement que balawu bɛ caya, hamiw bɛ caya, jɔrɔnakow bɛ caya. a ka n'an dɔla kelen bɔra ka taa sugu la k'a sɔrɔ saya de bɛ yen, mɔgɔw bɛ k'a tɛrɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, a to nin na n b'a san, a ko ni miliyari sɔrɔli bolo i b'a san n'i ka wari ye i ka sa siɲɛ kelen i ka lafiya. ko waati bɛ na, ala k'an kisi o waati ma, ala k'an kisi o waati ma. nin bɛɛ lajɛlen nin kan ka an ka limaniya kurakuraya, nin kan ka kɛ sababu ye an b'a dɔn k'a fɔ limaniya jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. k'a fɔ limaniya jɔsen wɔɔrɔ k'a fɔ ka taa ten, ayi o tɛ o, ko caman de b'a kɔnɔ, ko caman de b'a kɔnɔ. an yɛrɛ panna caman kunna, n'an ko k'an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a détail kɛ san 5 t'an tila, wallahi san 5 t'an tila. mais an b'a kumabaw fɔ, o bɛ kɛ sababu ye an ka limaniya bɛ jiidi, ka sababu kɛ limaniya bɛ kɔrɔ. kira sallallahu alaihi wasallam a ko adamaden dɔw ka limaniya bɛ kɔrɔ u dusukun kɔnɔ i n'a fɔ fini bɛ kɔrɔ cogo min na, mais a bɛ kɔrɔkɔrɔ ni mun ye? ala kosuma, limaniya, baara ɲuman, kuma ɲuman. n'o kɛra i ka limaniya o bɛ jiidi. ala k'an ka limaniya jiidi, ala k'an ka limaniya kɔrɔ. tamasire min b'o kɔfɛ o ye zuhuru ashirki fi hadhihi al-umma, filaninkafoya o bɛ cɛri kiramantow ni ɲɔgɔn cɛ. filaninkafow olu b'u ka filaninkafoya baara kɛ, u kun bɛ k'u don ka fɛn minnu kɛ ka kɔrɔ u b'a da kɛnɛ kan. dɔmakɛ b'a ka dɔmaya da kɛnɛ kan, a tɛ maloya n'a ye, a bɛ tila ka t'i sigi plateau la a b'a publicité. turabu gosila o bɛ waso n'a ka turabu gosi ye fa b'o dami ka taa ala ka nabi ɲumanw ma. turabu gosilaw b'o disi gosi k'olu ye dɔnnibagaw ye, mais fɔlɔfɔlɔ turabu gosilaw o tun b'u dogo. laturu gosilaw, filɛlikɛlaw, morigananiw, a bɛɛ lajɛlen bɛ cɛri dugukolo sanfɛ, si t'i dogo n'a ta ye tuguni. ɔ kira ko n'o kɛra an ka labɛn diɲɛ wulitɔ don. filaninkafoya a waralen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ sisan, a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, a kɛcogo modèle bɛ ka ca. o filaninkafoya mun filɛ nin ye, baara man go ala ye ka tɛmɛ a kan. ala ye fɛn fɔlɔ mun haramiya o ye filaninkafoya de. ala bato kana kɛ fɛn wɛrɛ ye, a kɛ ala ye a kelen, wa kana kɛ ala ni fɛn wɛrɛ fana ye. n'i y'o kɛ i ye ala tɔɲɔ, i y'o fɛn fana tɔɲɔ, k'a sabu kɛ ala ka hakɛ don, a kan ka kɛ ala de ye. i y'a kɛ mun ye o ka hakɛ tɛ, i y'o tɔɲɔ, i ye ala tɔɲɔ. tɔɲɔni na belebeleba o ye filaninkafoya de, o bɛ ka jiidi don o don, a kɛnɛw bɛ sigi don o don. jamakulu caman bɔra silamɛya kɔnɔ ka kɛ filaninkafow ye. kabila dɔw i n'a fɔ kira y'a fɔ cogo min na,
ulubna islamiyya toye kaflan kafoya sugandi ubena bolu batu ubena kaburu batu wallahi kira sarana femu nya kaburu batu en kono akera de ni santan labay wala samuga labay en kono kaburu batu nyonyana de est-ce que ningu mega koro akumega koro kaburu ya zura imbe chogomuna kaburu bato imbe chogomuna ziara chamamba imbe chogomuna est-ce que akumega koro tewa akuntende o dina kuntede ammo ko kuntado anfa koro kuntado meni kuma no gabi kono ko ibga islamiyya la gosi islamiyya jumeni warñini namara kamo joli me kuga fla luga saba fara ñonga ka kaburu dilan ina fo misiru wari be ñini nayi ante ke uyalsa uyandu kanto ambam so kono anna do je kono uyandu denguni kana ko baw dum fokati saudi dum wa halu sale fana ko fo ga dum mum ba fe ka do soro bi doro bi ta kaburu do dla konin kunya wali judo kaburu ta karo ka kono ka dlanga nye ka tlaga kesu ga kono kesu sigi ko akono wote shuka dumini ga nyana mawe sawa kesu sigi ko akono ado ye yere kaburu dlaun damne ka siraw do ka tulu la ziyara be ke as adu ayro la sa ka moblu bla siraka mo be tan ga segina kana ala on be famene soro doni me uya soro ka faranyonga filmo taru ba ke chumamuna bi kaburu dinge o ye petrol dinge de ateja dongo do abe faranyonga de be ko yere kaburu anga kaburu karsaw ka kaburu kaburu ziyara li sharia ko na bebe me akato sharia ka kadri kono me ka kaburu ziyara ke evenement sanwosa ni wati ka dati blala première édition deuxième édition au bora islamia kono o yaw kala dai akana dami ka islamia ma kaburu ziyara don tala wati jia chuyi diawo kleyi diawo ibta mekafo juma o juma ne beta walma alamsa walma sawosa kadati do blala ode al-eidu o bida ko be damne nin chodla finalement o événement no wati sara do hagli be jigala kafo karsala kauta o wati sara finalement mogote soro mogome mogoreta ke be koy moke hani mo moke ta yoromado ulu faratara yoro do la corridor kata shiwa ko la kaum moke ko fatula ko kaburu be ko kunye wali jubai kunye wali juye akaburu glangu ko kana ziara kola aw be ta ziara ka bote wasakeya fo jiye be kata moke kaburu ziara abe fenyinina jiye be kata aw moke kaburu ziara aw be fenyinina ndela ka kuma do foka koro mesega ka iba mo chama mbade ufa kaburu teta ziara uba kaburu teta ziara ubalma kaburu teta ziara mena fora ko karsaka ziara wala dro iba ye ube cotisation bo ka moblu luwe katoka ziara ke ifatigeri ibatigeri wallahi na fara ko karsaka ziara ne mo ye munu me bo fo dugu were katemu ka dugula kata doka kaburu ziara ke fo dugu were la san wolonvla san shegi san kononta be teme abala u ka dugula kata mo were ka ziara ke o ka fsani fani bayewa afara ko karamo bo ya ma fo karamo batude on nu tara kaburu ziara ina munu nga dugu be wallahi ado beta ufa kaburu be umo kaburu be no me utedam ne folo
utara munga kaburu ziara la ubete ende folo ubeta fote u labe ko kaburu nyanga ko sangorata me e fani bata ubeta sejisi ko sanfe e rebe faruka kisigi fa kaburuka kisigi ba kaburuka me dwaude mba kaburu na fa kaburu obe yanga obe korota sigite ko sanfe me ko e fama moybolo ba ma moybolo amita sejisi ko sanfa ma sigoka ala ka akili nyumanda made asera أشهد أن لا إله إلا الله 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 أشهد أن محمدا رسول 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 الله صلى الله عليه وسلم حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أما المال الإسلامي kaburu ko ina fanga fendo famia adama de meta haju ni kaburu la bi kateme alaka abu ko ne tara kaburu na wode ba teliya kaburu dan tiga ta le bolo ni ko ba le bolo atesa dese dan esaye me kaburu do na fote de baw de beta sigi cɛni muso bɛ taa dɔrɔgɛ ɲɔgɔn na ye walima o tɛ kɛ dɛ cɛni muso de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ye bafulo bɛ sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ wajuli kɛnɛ bɛ kɛ o tɛ kɛ wa silamɛya la k'i kan kɔrɔta kaburu na ka su tɔɔrɔ a haramuyalen don mɛ ko aw taara mun fa ka ziyara la o fa ka fisa n'i fa ye fɛn mun ka d'a ye a b'o kɛ aw faw la kɛ a b'o kɛ aw la diɲɛ kɔnɔ aba ke aw fawla kuto kaburu kon kira sallallahu alaihi wasallam ay cedo ye abeka yala kaburu no nyon cala ga samara sen fla be pampana kira ko ya sahiba sibtiyatayn iyam ho toro akoy mo be ga tamani samara sen fla kaburu no nyon ce ibe ki paw ko na ikado ga fo yeshu toro yala toro be mbi kateme ka sheju takatuski kaburu safewa kata baflu siye ko ke wajuli kene yala wajuli kene ne wa mo kele fa kama fa ba kele mbeno koy aw mun tara aw fawta aw bulo dala aw na le fa sangoro take abi agli sura al saw wallahi abi agli sura al saw o mun fana be kede aw mun beta abitlaka warbe bo kata dulu ma kama kaburu ziyara ni kaburu ziyara sharia kono ni yake akecho nyuma iba baraji soro mais pourquoi kaburu do kerengere ka do retoy pourquoi o koroye ko kaburu o nafa do bola o to soro werere ko ni tara kaburu ziyara o ko ni nafolo ko bila ki bofo nafolo be dima e aw nyanga nafolo fara nyonga ko teso e kana warda o mai on batla ka ko kaburu intige ko be warda ma abada ma chodi ayan ke kanta du katla kan ke kam lagata ko ni bana bila ke ko foye ko bi ka bana furake bana de ale refa
mun be kaburu kono bana de ya faga asara kaburu to la antara shudo o kanga to ka kaburu la ko be an furake abunda yere furake yana gasa ko ne fantana bi la ka be fantana boyla abe sa juru kumbala antala janga kunusa abe sabati na juru kumbala fengu mobola o ko nan tara ko be fendama wallahi ame kunu halsa ame kunu ala gagli mandama ziyara anyinna chogo muna kira ko sallallahu alaihi wasallam ni borakata kaburu ziyara ni sera kaburu dona ika salamu bluma assalamu alaikum ahla ad-diyar min al-muslimin wal mu'minin antum salafuna wa nahnu bil khalaf fukata se duwa labana ibe duwa kuye ni duwa ke ruye fenfla ni tara ika duwa ke kaburu dunga wi ika ala ya fadeli umma ko bodela watila meite ta fenyinu fede waye daga taga shika fo ifana bena sayna fo nunu sara chogomna me fentu lu bolo kadima ni tara kipta fenyine de la akera flanin ka fe abora kaburu ziyara kono wa anga kaburu ziyara kera ni chogorla ni kuma na ninka o kuja kaburu ziyara fe aw meta fa kaburu ziyara de bo fanya aw kuma ta mo ko kaburu ziyara de bo fanya wa aw ne ziyara do kasoro amma udon wa o te kaburu ziyara hali tsafa do kaburu ya zura atefote kaburu ziyara be fote ne o mu flane o banga gafa ko no ka koro anyo kala wanya baraka soro amma utayni wala ngan chogo donde kira ko jela bana flane ka foya be chaya asira do yene tamasiram mo ko fe o kira ko mi jela ba surnyana ko samme na ka chaya me senege fente soro samme chaya senege fente soro amola wan mantola de ha bela jene ngone nyebola o ma sedal ko la sada me kira ya sallallahu alaihi wasallam wa fuka dauka ko samme na ka chaya foddu do be tojila me odugula monnu utte hali boro kelen soro ni jere ma chie tombe na chie walma kono bena chie walma be ja fendo kono bena chie o kono wati sera ko e jien wuli tabasire ambela jele nyebola de ambe ala deli sorom ko be anga seno kono ala ko soron siga nola ala ka barka do seneke fewna ala ka barka do la barka bora adama dewna barka bora seneke fewna wa hali barka bora ngadu golola nasa gana kata alama barka in bisga nola inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim awan gona ga fo falan ko mesene ga ngum chama soro anga ciade do wa ciato me sinji tigo kumbe an ko me nyogo makoto ambe hine nyogona halle sene kelate mo mo mola ame foro sene atigila moye katla ka sene ga fenta ka da atigila mo to kunte ka sisan mɔgɔ bɛ hinɛ mɔgɔ la wa mɔgɔ bɛ taa sɛnɛ kɛ mɔgɔ b'a fɔra la sisan fɔlɔ dugu tun bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ sɛnɛsi ka taa sɛnɛ kɛ mɔgɔw fɛ yen an bɛ taa nin fɛ yen bi sini an bɛ taa karisalakaw fɛ yen sinikɛnɛ an bɛ taa karisalakaw o bɛ kɛ bi yan o bɛɛ ma bɔ a la a b'an kɔnɔ ko ye kulonkɛ ko de ye o tɛ kulonkɛ ko ye o mɛ ko ye an fara la ala fana y'a ka nɛɛma fara an bɛ mɛn sɛnɛ la an tɛ fɛn sɔrɔ sa mɔgɔ caman yɛrɛ tɛ sɛnɛ kɛ ko i bɛ fɛn mun don sɛnɛ la k'i t'o sɔrɔ ɔ k'i ka taa baara wɛrɛ kɛ dutigi b'a f'i ɲɛna ko ni mɔgɔ mana sɛnɛ kɛ i k'i ka ɲɔsɔngɔ bila ka na n ko dɛsɛ de y'o kɛ sinon fɔlɔ n'a waati sera a bɛ f'i ɲɛna de i kana sɛnɛ kɛ wari nana cogo o cogo o tɛ se ka jɔ balo pilasi la mɛ sisan balo yɛrɛ tɛ sɔrɔ fɔlɔ balo tun bɛ sɔrɔ ni du yɔrɔ mun tiɲɛna o bɛ dilan mɔgɔ minnu kan ka furu olu bɛ furu a kɔnɔ ɲumanya min bɛ kɛ o bɛ kɛ san balo tɔ bɛ to yen nɔ barika tun bɛ yen mɛ barika taara dɛ barika taara laban mamule ya o de istihlalul baitil haram wa hadmul kaaba ko silamɛw bɛna ala ka lawɔrɔmaso n'o de ye alkaaba ye u bɛn'o kɛ kulonkɛyɔrɔ ye fɛn min haramuyalen do ye k'o ladaga ye
mo sirande femu haram yara alkaaba kono haramu kono ko be na daga haramu kono angara mo madam ne ha damne na de haramu fula kono bi ko caman be ke ni mo korba kunu ko yira wala sa ube kashi wallahi ube kashi halan yere kumbe wati munani sa na faru na ka fonni mega haramu kono se wa ko bisa ke chugodi o duwe sanda ma do koy mais mun be ko fo de ka jugo kira ko alkaba je labana kabe na ci biriki ka ci ka boy bo ko be ke je labana Allahu akbar ko be ne ko alkaba be na ci kira sallallahu alaihi wasallam ako لا تقوم الساعة أكو جيتولي حتى يستحل البيت فمو كفين لا دغا الكعبة كونو فمو كو حرم يلن واكونو جون بالا دغا الاسلامو منامنا نانيو كي كو حلاكي بنا alaka halaki bi jiganka wala bi tola kam modo ko karaba islamauka o bena alkabaci mais en islamau ame ko de ka kono ko mun tebe atebe alama tebe kirama atebe ko ka haramu kono no kera wati muna ala bina modo sel blanca mo mu mena cika bo encore shegelanga lafiya wo fana beke de anga kira ka hadisa wala sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala kira sallallahu alayhi wa sallam يخرب الكعبة أكو الكعبة بيتش جنباتي ذو السويقتين من الحبشة كو إيشوفيان دلو ودي بناج ويسلبها حليتها الكعبة كما سير منكم بالا أبو لبوالا ويجردها من كسوتها فيني مبوالا أبو فيني بلا جلي مبوالا فيما نبتو جولان كرو أبا مصر بوالا أبا فيني مبوالا ولكأني أنظر إليه ألا كراكو إنافو نيبالا أبنا كتشكومنا صلى الله عليه وسلم أكو تشاي متشكودي أصيلا أكو تلو باكونا كاتا كنسيك دمنيرو foka tabla ko felala telu jande ba ko ngolo chamachela ufaida ka senfla obeta ndawe bo wala chogomna atowa alendo ko mo towa alendo wakafinendo kir abebo habasha afinendo abebo Ethiopia telu jamba kuna wa towa alendo kabe alkaba mene kachi biriki inafo ni mogobe sojo biriki beta ka dima kelenkele ibajo chogomuna ko alkaba bena chinin chogola e jewni tamasirede anana hadisa wala kono kira ko sallallahu alayhi wasallam يخرب الكعبة ذو السويقتين من الحبشة أكو ذو السويقتين أبيبو إثيوبي أبنا الكعبة تشيكابوي بو وأوتشيني كوفي أتجو تغني مكرك صلى الله عليه وسلم أكو أبنا تشيواتي من أوباسرو موانينا منكلين تدوغلو سانفا أكو موتسرو hali abafo ala hali ala togote fo watila ala togoyere kote fo watila wana chirola kate jotugni ambal mawu ninko nga gelenda mani meke mo munu nga watila oye mo kuna gonya jebe wuli ka mo munu toy nene kunye jewuli tamasero ye munu ye chamanche tawi ay folo munu fo
ango uli tamaseruye ulunu jiye wuli wati kaja inafo kira chili ani kira kafatuli ani Usman fagali wana nyogna wero ante manoka o wala nanane temene anye mufo o chamanje tawi akera wa bika ke halsa mini ala sonama wala nanata ode jewli tamasere kuma baw ulu yetande kera ube fo hadisa kelen kono akabe ko inge jolo na kungolo bora dura atobe bo nyofe o bele jelen tugle me nyona nenu kumbora o be boy ni fana bena no bora ni fana bena fo kata sen jewli ma ame Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kan kishi ala kan tanga ala ka hera kanye ala kan ngali man yajidi ala kan ngali man yajidi ala kan ngali man yajidi ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألا كان بدوكنته